Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni ye aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma a denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usman Erik Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na décembre kalo tile 11 ka taa bila karidon na décembre kalo tile 17 dolo jate la kawla kalo sabanan tile 17 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila kawla kalo sabanan tile 23 la o b'a yira k'a fɔ doloba min nɔrɔ barikalen don ale de ye fintɔn ye ni o ye Sagittaire mɔgɔw ka dolo ye fintɔn ale de nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛna kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛna fɔ ko karisa ka ko ka teli mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛna fɔ ko karisa wulikajɔw ka d'a ye olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliyew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wulikajɔw olu caman de bɛna kunda aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ teliya kojugu fɛ kamasɔrɔ siraba kanaw aw bɛ se ka kasara sɔrɔ siraba kanaw na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kasaraw olu bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ basigi aw k'o kɛ aw tagamabere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nka aw ka jigiya siraw olu ma saniya ni aw bɛ ko kɛ aw ka se ka aw jigi da aw yɛrɛbakun kan o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɛmɛ nɔgɔya la aw bolo kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jija ale ni cɛsiri olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka i bɛna ye k'a fɔ Uranus o bɛna sigi aw ka so kɔnɔ a ɲɛjugu kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛna kɛ sababu ye aw ka waleyaw miiriya siraw olu cɛnnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛw ma minnu bɛ se ka hakilina kuraw don aw kɔrɔ minnu bɛ se ka hakilina kuraw di aw ma ka se ka aw bilasira kamasɔrɔ aw yɛrɛ ka hakilinaw olu bɛ se ka kɛ dekun ye ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sumaya walew olu bɛ sɔrɔ siraw fɛ ka ɲɛsin aw ma ni aw ma ɲɛ k'aw bɛ sɔrɔ kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye a caman bɛna kɛ sɔrɔ kɔrɔw de minnu kumaw fɔla ka tɛmɛ walima aw ka juru kɔrɔw olu sarali ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo sabanan denw Gémeaux aw ka hakili to aw yɛrɛ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na janfa walew olu caman de talen don ka aw sɛgɛrɛ juguya walew olu caman talen don ka aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana da bɛɛ la wa aw kana aw ka kungo fɔ bɛɛ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw bɛ da mɔgɔ minnu na olu yɛrɛ caman bɛ se ka bila aw la olu caman bɛ se ka kɛ aw jugu ye ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ faratima walew faratima yɔrɔw aw ka hakili to o yɔrɔ ninnu na kamasɔrɔ bingani walew bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ wagati bɛɛ lajɛlen na ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma wasaw olu tɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na lagosi walew olu bɛ aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se aw ka ko kɛcogo la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na cikan bɛ aw ni mɔgɔ minnu cɛ walima wulikajɔ bɛ aw bolo aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dekun bɛ o siraw fɛ ka ɲɛsin aw ma wa ŋanamu mɔgɔw olu caman ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko kɛ aw ka se ka kɛ jateminɛni kɛbaga ye farigan olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw k'a ka wulikajɔ nafamaw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛw kɔnɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion samiya kalo 2nan denw Lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na lagosi walew olu caman de talen don ka aw sɛgɛrɛ ka d'a kan
aw yɛrɛ ka kow kɛ cogoya olu bɛna se ka aw bila fili kɔnɔ an'aw ka miiriya cogoya olu bɛna se ka aw bila fili kɔnɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw ko k'aw ka lafiya fo aw ni mɔgɔw ka se ka jɛ aw ni mɔgɔw ka se ka ku ka se ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na olu de bɛna se ka aw bɔ dekun kɔnɔna na n'o tɛ aw yɛrɛ ka miiriya cogoya ani aw ka hakilinaw olu bɛ aw bila ka taa fili siraw de kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ jɛɲɔgɔnya siraw aw kan ka o de ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka teri sira tagamaw k'olu kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw kelen kana aw ka kow kɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw fili ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fana na lagosi caman olu ɲɛsinnen don aw ma, kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew, samiya kalo sabanan denw viergew. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna wulikajɔ caman de kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O wulikajɔ ninnu aw jigi dalen don sɔrɔ minnu fana kan o sɔrɔ ninnu olu tɛna se ka sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye. O b'a yira k'a fɔ aw cɛsirilen don aw jijalen don aw ka musakakow ale ni aw ka nafasɔrɔ siraw aw cɛsirilen don olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Nka aw yɛrɛ miiri la k'a bɛna kɛ cogoya min na a tɛna kɛ o cogoya kelen na. O b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ ka waribɔtaw aw ka hakili to olu yɛrɛ fana na, kamasɔrɔ n'aw ma hakili to aw ka waribɔtaw fana na aw bɛna se ka dépense inutiles caman kɛ ka tila ka na nimisa kɔfɛ. Ni fɛn min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansow furusodenw. Balansow k'aw la kalo fɔlɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma. Kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, lagosi walew olu bɛ aw kun kan, aw ka ko man di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A ka kan ni aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jama cɛ la aw ka se aw kuma cogoyaw la, aw ka se aw kumadaw la, aw ka ta kɛ jateminɛ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'o tɛ ni aw k'aw b'a da don ko bɛɛ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye ka se ka birisa ɲagami don aw ka dɔgɔkun taabolo la. Dusukasi walew a bɛ se ka olu sɔrɔ sira caman fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a sababu kɛ aw yɛrɛ ka kuma kɛcogoyaw ye. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibisodenw. Scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni wulikajɔ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka i bɛna ye dɔgɔkun bɛ taa se camancɛ yɔrɔ wagatiw ma wagati min na saliya ale ni farifagaw olu bɛna na don aw la. O b'a yira k'a fɔ fana dɔgɔkun sɔrɔw a siraw ka suma ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw bɛna se ka kunnafoniya ɲumanw sɔrɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la. Aw bɛna se ka siraw ye min bɛna se ka aw bilasira dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la. Nka saliya yɛrɛ bɛna don aw la ni farifagaw ka se ka wuli aw yɛrɛ ka ko ɲɛnamaw kɛli fɛ. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka sumaya walew tɔ bonya aw ka ko kɔnɔna na. Wa o bɛ se ka kɛ sababu ye aw ni dalen don waleya minnu kan yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ o waleya ninnu tɛna se ka sɔrɔ ka sabati ka da aw yɛrɛ ka ko kɛcogoyaw kan. A b'a yira k'a fɔ kow ka ca aw kunna k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Hakilina caman de bɛ aw la ka se ka minnu kɛ nka olu tɛna na se ka ɲɛ sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kamasɔrɔ aw yɛrɛ tɛna dɔn aw bɛna sira kelen min ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛna kɛ degun ye aw ma. Aw ka wulikajɔ nafamaw olu tɛna se ka sira sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 22 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaires sirasodenw. Sagittaires nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ale ni yɛlɛdaw o bɛ aw ye dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw de la. Aw ka wulikajɔw aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye. Kamasɔrɔ kalo o bɛna sigi aw ka so kɔnɔ mardi don n'o bɛ bɛn décembre kalo tile 12 ma. I bɛna ye décembre kalo tile 13 fana n'o ye mercredi ye kalo bɛ aw ka so kɔnɔ. O bɛ aw ka wulikajɔw ani aw ka teliyaw kofɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la. Wasaw aw ma se ka wasa min sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye a tɛna se ka o wasa sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye. O b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ olu de barikalen don aw bolo. Garisɛgɛ siraw olu dayɛlɛlen don ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye.
ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kunkɔrɔta bɛ aw ye nisɔndiya ko olu bɛ aw ye aw ka laɲiniw olu bɛna se ka sabati ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye aw bɛ ko kɛ aw ka hakili to dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ alamisa don décembre kalo tile 14 ka taa se jumadon ma décembre kalo tile 15 o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don aw la aw ka wuli aw ka sɔrɔw ani aw ka ɲinifɛnw nɔfɛ ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye a bɛna se ka taa fan dɔn aw yɛrɛ la dɔgɔkun kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don a b'a yira k'a fɔ jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw fɛ aw bɛna aw ka ko ɲɛnama fɛn fɛn kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka se k'a bila ka dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw kɔnɔ olu de barikalen don ka ɲɛsin aw ma o la aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka kow la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 20 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka sɛgɛn olu tɛna na kɛ fu ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiyewu kamasɔrɔ aw bɛna wulikajɔ minnu daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye i bɛna ye k'a fɔ samedi don o min bɛ bɛn décembre kalo tile 16 ma ale ni kari don décembre kalo tile 17 i bɛna ye wasaw ale ni kunkɔrɔtaw bɛ aw bɛ se ka olu sɔrɔ ka bɛn ni wagati kofɔlen fila in ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ a b'a yira k'a fɔ jigiya siraw olu bɛna se ka sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛyaw olu siraw sinsinnen don ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye a b'a yira k'a fɔ kunkɔrɔta bɛ aw ye ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye aw bɛ se k'a ka ko ɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen ɲɛ sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso den poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma aw bɛ waleya kɛ aw ka se ka hakili to aw ka ko kɛcogoyaw la kamasɔrɔ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma dekun a b'olu ɲɛfɔ ka ɲɛsin aw ma aw bɛ ko la aw ka se k'aw ka ko sɛbɛnw k'olu bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ne de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la ni aw mago banna aw bɛ se k'an wele an ka nimero la 73 35 28 89 ne de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in kɛ an sago ye